al-Oustas Mahamoud Diko ni ale ye CFR président ye a bɔra a kumana ka da kan u y'a bali ka don a fa jamana kɔnɔ a barilen ka don a fa jamana kɔnɔ masa min ala ye se sera a ma k'a da don jɛkulu la ni a sɔnna k'i da don o jɛkulu la n'o ye CFR ye Mahamoud Diko u y'a wele de ka don CFR la Mahamoud Diko ma CFR sigi maliyɛnw de ye CFR sigi maliyɛn minnu bɛ diɲɛ fan bɛɛ maliyɛn minnu bɛ Mali kɔnɔ o ni Mali kɔkan o ni Mali denmisɛnnin minnu bɛ Mali kɔnɔ o ni Mali kɔkan k'u tɛ k'u fa jamana ye nin bani ninnu bolo ko an ka segin l'ordre constitutionnel la o komi tuma bɛɛ Mahamoud Diko n'a kumana kara n'a ma kuma kara n'a ko k'a bɛ taga a ka misiri kɔnɔ u b'a fa n'a ba neni n'a ye kutuba k'a ka misiri kɔnɔ u b'a fa n'a ba neni n'a ko k'a b'a da don politique la u b'a fa n'a ba neni ka d'a kan ala ye dule min d'a kan u tɛ fɛ k'a ye masa min ala ye anw bɛɛ bɔra yan tuma dɔw la k'a fɔ ko Mahamoud Diko ka sabali a ka to a ka denmisɛnnin ninnu to yen u k'u seko n'u dɔnko yira Mahamoud Diko ye an kumakan lamɛn an nan'a ye k'a fɔ denmisɛnnin ninnu seko n'u dɔnko tɛ kelen ye ka mɔgɔw tɔɔrɔ nkalontigɛba ka mɔgɔw don kaso la u tɛ baara kɛ kuleba la Faransi nɔ don impérialistes bɛna le u bɛna le na anw tɛ jamanadenw bɛ sa a y'aw muɲu dɔɔni a y'aw kɔnɔ siri a y'aw da siri a y'aw kɔnɔ siri a y'aw da siri a y'aw nogo siri a y'aw da siri dɛ a y'aw nogo siri a y'aw kɔnɔ siri a y'aw muɲu maliyɛnw de bɛ fo maliyɛnw ta de ye muɲu dan ye walahi ala ni ce ala ni barika maliyɛnw de bɛ fo maliyɛnw bɛ fo maliyɛnw ni muɲu don maliyɛnw ka sabali a y'aw nogo siri a y'aw kolo siri a y'aw kɔnɔ siri awɔ a y'aw jɔ an ka dɔɔni fara budget kan a y'aw jɔ an ka dɔɔni fara budget kan a y'aw jɔ an bɛna miliyari 2 fara kan di a ye 20 d'a ma a ye 40 d'a ma u bɛ nin dɔrɔn la mɔgɔw da la Mahamoud Diko ka bɔli min kɛra nin ye u bɔra bi sisan komi ne branchelen don u y'a bila Mali ORTM de la sisan a y'a lamɛn u ye kuma min fɔ Al-Sheikh Mahamoud Diko ma a y'a lamɛn. Ok, Lamsunem, en réaction aux propos tenus par Mahamoud Diko depuis son exil volontaire en Algérie, Lamsunem informe avoir pris connaissance à travers une vidéo diffusée sur les réseaux sociaux de l'intervention de Mahamoud Diko depuis son exil volontaire en Algérie. Après authentification, Lamsunem fustige avec la plus grande fermeté l'attitude irresponsable de Mahamoud Diko qu'elle juge attentatoire à la cohésion sociale et à l'unité nationale de notre pays et condamne fermement ce comportement apatride de Mahamoud Diko dont l'objet est de déstabiliser les institutions de la République, de discréditer les autorités de la transition, signé le secrétaire général. Donc, aïe, mais emora ko kɛra baara ye ko Mahamoud Diko bɔra ka kuma Algérie ko ka kuma kun ye tɛ dɔwɛrɛ ye ko ka mɔgɔw tigɛ Assimi Goïta la ko Mahamoud Diko tagara a yɛrɛ Algérie ko k'a ban ka don a fa jamana kɔnɔ ko avec son exil volontaire c'est-à-dire ninnu ne t'a dɔn c'est-à-dire i b'a dɔn c'est ne tɛ fɛ ka Assimi Goïta masaw dɔgɔya quoi mais i b'a dɔn dɔgɔyama tɛ c'est ne fɛ ka mun bɔ n kɔnɔ quoi n'i y'a fɔ n tɛ fɛ ka don mɔgɔw gasi la quoi sɛbɛ yɛrɛ la an ka politique yɛrɛ bɛ bɔ yen quoi wallahi billahi ne ma deli ka ninnu ɲɔgɔnna fɛn sugu ye ɲɛ la depuis ala ye n dan don min na c'est à dire ne ye bagan marala de ye quoi ne bɛ bagan mara depuis n bɛ Mali la ne bɛ bagan mara wallahi ali baganw ka wusa n'u ye ni ala n'a kira cɛ ali baganw ka wusa n'u ye bon en général maa bɛ kɛ ni mɔgɔ sugu ye de ye n'i ye bagan wale kɛ quoi ni adamaden kɛra bagan ye n'i ye bagan jugu kɛ i b'a dɔn u bɛ sarakaw ni fɛnw bɔ o kafiriw de don donc i b'a dɔn kafiriya bɛ se niveau dɔ ma i bɛ bagan jugu yɛrɛ kɛ quoi ni bagan jugu bɛ mɔgɔ la i bɛ kɛ tan de quoi c'est ne t'a dɔn ninnu masaw ye fɛn fɛn kɛ mais il faut que ça doit être quelque chose qu'on doit vraiment parce que i b'a dɔn mɔgɔ i bɛ se ka kɛlɛ kɛ i bɛ se ka ko dɔ kɛ mais ni adamaden ka ko kɛta sera extrême sugu dɔ ma i b'a dɔn k'a fɔ k'a masaw ye ko dɔ kɛ u kun man ka ko min kɛ quoi parce que anw ye duba kɔnɔdenw de ye parce que n'i ye muso den kelen nin den sugu ye dɔrɔn a ba de ma ko ɲuman kɛ quoi c'est à dire n bɛ ka kuma dɔ f'aw ye kuma in peut-être c'est un peu sévère mais ça vaut le coup d'analyser c'est à dire quand tu regardes ces délinquants ils n'ont pas de limite foyi t'u la
Bon, ni Armadin Doum, pour que Ikake Moroye, un homme qui n'a pas de morale. Parce que c'est ça leur problème. Ils ont des manques de moralité. Ils n'ont pas de tabou, d'après les Américains. Au Koroko, ça dit dans tout là, quoi. Tabou tout là, dans tout là, dans tout là. Ici, il y a des gens qui ont fait des gens qui ont fait ça dit quoi que ali bagante soama. Ça dit ni nous ne sigle en jamana télé là. Comme on dit ko bora ayereye, ko ka ke tonranke ayereye, ko de l'exil volontaire. Muso dobi sigi mali kono, ni do muso di avec son akalan quoi. Bon, aïe, le danger de ces délinquants. Allez, ni moussoui. Allez, faire que vous y a parce qu'il y a bolo de bala, fantaya, la pauvreté. Mamou dit qu'on domine avec ce qu'il y a fabara. Nous ne sommes si bas clé, ani qui m'a fait la boue, kabama ko begardi. Allez, mamou nous koukouita, mamou dit qu'on kumbe. Masami alaye, où y a oulou mene katrane oulou y kasola, akera ou beskriena. Ali mamunu ko kubita mamu diko kumbe uye ulu mene katanule kasola fobi ulu dobe kasola masami alaye nous ne flèque tout ce qui journal parler là comme mamu diko est parti à l'exil volontaire oui follow uma dauma ukoko mamu diko bora ka kuma ko oye ko ka jamana deun tige jamana nyemo la mamu diko ka discours be mali bebulo aka discours be kono ay fin fla de fois kono fin ça va ay kuma saba de fois ka discours kono kuma saba kuma folo e munye c'est faire na tomi ama unana ka kuma mi fo aye wa abe mundon adjakulu konala o kera ka kuma Joseph Floyd aka kuma Joseph Floyd na e muni ko anga farangon ka anga jamana boni kono an beka ke fakilin baklenye anga jamana jo aka kuma sabana e muni ko ale yafara bema ko beka yafa alema. Voilà les 3 messages que ce vieux nous a confiés. Voilà ce qu'il a dit devant le peuple malien. Masami alaye aka kuma punche kuma kera muni ko uya balika don a fajamana kono. Ko muna uba balika do afa jamana kono koni mundu abe do afa jamana kono ni lankana mi ganga ni la jamali mi ganga daka obe daka mais ko ka mo balika do ifa jamana kono ki mo côté konumai. Voilà les 4 choses que Mamoudi a dit na e fenre fo ni munteni a fo ni yana nebe ya fadile aw fe donc on nebe ka mune fo aw nyana malion ni klente Mamoudi ko koyi ni klente shogal koyi ni klenye malien dina damedi Assimi Goïta keleli wajibi di malien de halala bema. Eche. Malien. Assimi Goïta keleli. Wallahi billahi sumatallahi. Assimi Goïta keleli c'est de sauver la race malienne. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui a famille? On a galon fouille tika aouya. On a fouille ngo galon tika la don. Au be bula kan kelen en bi au be koko tinya bembulu. Mais quand on foyer ou la reine, suina, à la main. Assimi Goïta keleli. Malien den bourdieu sauver l'idée, Assimi Goïta keleli. Avec moi, que Mamoudi Ko s'assume et qu'il se présente comme le chef de l'État du Mali. C'est très très important. C'est très très important. Il faut prendre ces bandits à leur valeur. Les Américains ont l'écrit. Américains ont on est français, on est italien. Donc on doit vraiment être devant tous les lieux judiciaires, devant Dieu et le monde. Il faut que le départ de ces gens, il faut que ça soit plus vite. Parce que moi, je suis un peu de pour me mouiller, technique qui a technique qui marche ni black. Technique qui marche ni technique. Donc c'est très très important. Il faut que akadon a foko nous ye bagauni malien te ou ye saraka munun bo ou ye alatanga ko munun ke ou ye kafira jugo munun ke kani place in so ou be kafira wale munun ke alisa ou be ka ko o kafira jugo di o kafira wale munun do ani ko nunu makuka musuko ke bagana kuka to fanga la ba beke nunu ye munke onu masa ye saraka munun buye ala de badon pour que seigneur ina. On ne va pas faire bagaya bala
parce que ni adamaden ka bagan yan wale kɛ i ye bagan ni da ni bagan ye i bɛ bagan jugu kɛ foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ ninnu tɛ mun kɛ faga nɔfɛ donc aw k'a dɔn k'a fɔ k'aw ni baganw de bɛ ɲɔgɔn na an ni baganw de bɛ ɲɔgɔn na an ni maliyɛnw tɛ ɲɔgɔn na an ni baganw de bɛ ɲɔgɔn na parce que u kɛra satanɛma fɛn ye fo k'u kɛ u ye fɛn min u bɛ ko minnu lawaleya o juguw de b'u la u bɛ réagir ten cogo de la donc i y'u ye ka bɔ ka baga Mamu Diko ma Mali bɛɛ sigilen ɲɛna ka cɛ ka kuma ta ka kɛ nkalon ye cɛ ka kuma a ma foyi bɔ a da kɔnɔ ni bɛn tɛ ko a fa jamana ko a bɛ kɛlɛ kɛ a fa jamana nɔfɛ a b'a fa jamana ɲini ko o man ka kuma ala ye olu dan olu de ye maliyɛnw ye Mamu Diko tɛ maliyɛn ye Mamu Diko man ka kuma jama man ka tugu Mamu Diko kɔ c'est-à-dire olu de c'est-à-dire ninnu ye fugariw de ye c'est-à-dire diɲɛ bɛɛ kan ka olu bato ni bɔlen i bɛ tila k'u bato ni tila l'u bato na i b'u bato ni m'u bato dɔw ye kafiri ye donc je suis là à vous dire ni phase filanan ni Assimi Goïta ninnu ye baganw de ye i bɛ sɔrɔ ala fɔra ninnu ye k'u da ni bagan ye u y'olu bɛɛ kɛ u masaw taara hali ka baganw c'est-à-dire ninnu bɛ ko minnu kɛ parce que ne bɛ mɔgɔninfin étudier de moi je te dis l'être humain n ka expertise de don c'est mon expertise donc il faut pas le prendre pour cadeau a lajɛ kɛ imagine toi u bɛ nkalon da diɲɛ bɛɛ la u bɛ nkalon da bɛɛ la u ka baara ye nkalon de ye donc u b'a yɛrɛ k'a fɔ ɲɛna ko c'est baganw de don c'est des hommes sataniques Sogɛl lajɛ u ye nkalonso min ta ka da Sogɛl la ko Sogɛl ye miliyari 1 suɲɛ i bɛ loi de finance ta k'a kalan tu verras que dɔrɔmɛ kelen Sogɛl ma maga la i bɛ Mali vérificateur général min ye nkalon ta ka da la dɛ o vérificateur général de y'a sɛbɛn papier kɔnɔ a papier bɛ yen n bɛ se ka ci mɔgɔ y'i diya o yɛrɛ de ko wari fɛn fɛn bɔra yɔrɔ in kɔnɔ ko Sogɛl ka yamaruya yɛrɛ m'a labɔ Assimi Goïta ka mɔgɔ bilalen i ye faamu mun b'a to wari bɛ déclencher yɔrɔ in na primature la u yɛrɛ ka mɔgɔ talen u ka mɔgɔ bilalen mun bɛ ka baara kɛ Assimi Goïta ye o de ye wari in bɛɛ labɔ ka Sogɛl bila kaso la Mali bɛɛ sigilen ɲɛna diɲɛ bɛɛ b'a kalama ka nkalon bilen ta ka da la 1 milliard ce qui est justifié a bɛɛ sɛbɛnnen don hali dogotogo kelen t'a la a filɛ kaso la ni Mali bɛɛ ɲɛna nkalon bilen fu Mamu Diko bɔra ka kuma yan ala tɛ kunɲɔgɔn kelen bɔ u filɛ nin ye ka dugu nkalon ta ka da la ka kuma fɔlen k'a ta k'a yɛlɛma fo ORTM kɔnɔna la aw bɛɛ ɲɛ b'a la donc ni mɔgɔ min ta ye Mali ko ye n'i b'i fa jamana fɛ nkalon ka bɔ a la e bɛ se k'i sigi cogo jumɛn ka lajɛ k'i bɛ nin ta ka kɛ kulonkɛ ye y a rien d'amusement ici on est en train de vécu la monstruosité et le changement pédagogique de la race malienne et regarde et le monsieur de SOF il a l'audace ka bɔ ka bila journal parler kɔnɔ ko c'est faux ka nkalon tigɛ ni ala ni cɛ WhatsApp groupe ni cɛ TikTok ni cɛ Facebook ni cɛ n'o kun tɛ yen i kun b'a fɔ sisan ko nin tɛ tiɲɛ ye ala ni cɛ mujahidin fisabililahi ye cɛ ni mujahidin fisabililahi kuma bɔ k'a fɔ k'a b'anw de bolo anw de y'a minɛ u kun b'a fɔ Mali bɛɛ ɲɛna ko tiɲɛ tɛ o bɛɛ la u ma se ka bali nkalon tigɛ la donc ni ye adamaden ka jamana kelen ni nkalon tigɛla sugu ye ni jamana nkalon tigɛ sera niveau sugu ma il faut pas que a k'a minimiser ça c'est la doctrinisation et c'est-à-dire déracinalisation de notre race ni y'anw faso danbe maliyɛndenya yɛrɛ an bɛɛ bɛ dabarabaya ni waso la fɛn min na n'o y'an buruju ye ninnu bɛ ka an buruju yɛrɛ de bɔ k'a bɔgɔti k'a bɔ k'a lafili a lajɛ foyi tɛ digi maliyɛn na tuguni rien ne fait mal à la race malienne ninnu bɛna don min na ko de tun bɛ digi maliyɛn na o de la Ibrahim Boubacar Keïta bɔra fanga la tiɲɛ bɛ don bi bɛ maliyɛnw jɔlen ye aran na o bɛ ka essence ta ko ni ala sɔnna ma chauffeur bɛ ka faga k'u bɛ na ni essence ye foyi tɛ digi maliyɛn na maliyɛn bɛ ka a sɛgɛn wari bɔ k'a di wari bɔrɔ n'a donyɔrɔ mɔgɔ si t'a yɔrɔ dɔn foyi tɛ ka bɔ a la u ye maliyɛn den kolo fɛn bɛɛ to adamaden a bɛ fɔ fɛn ma ko endorphine fɛn bɛ dusu don maliyɛn den kɔnɔ u y'a bɔ ni subagaya ye parce que baganw de don u ye sarakabilenw bɔ aw bɛɛ kama mɔgɔ mɔgɔ bɛ ji min Mali dugukolo kan u ye barika bɔ a bɛɛ la sans exception y'aw bɛɛ baara k'aw kɛ mɔgɔ marasalenw ye k'aw kɛ fɛnw ye k'aw kɛ dɔnbagalafiliw ye
alisa o maklaw la sisan o bɛ ka taga n'aw ye sisan télévision so de la ka taga aw cerveau u b'u sigi ka nkalon tigɛ aw ye foyi t'a la nkalon bɛ tigɛ i n'a fɔ k'u bɛ balo cogo min na ne balamɛbagaw maliyɛn bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan ka ninnu gɛn ka bɔ an da la ninnu ka tagali c'est une obligation nécessaire à l'aide des infos pertinentes. Moi, Dante, je ne dis que la vérité et rien que la vérité, tout sauf faut ka nkalon tigɛ